b'an fo a ka danaya la a sɔgɔlen don Yelivision na nin ye a ka don kibaru waati selen don kibaru min n'o o ye laada ye diɲɛ don o don an kɔni bɛ olu lase aw ma bi an ka don kibaru kɔnɔna la an bɛna an da don min ye Mali ɲɛmaaw olu kɔni ye damakasi sɛbɛn min don n'o ye diɲɛ keleyatɔnba ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni ayiwa gɛlɛya min n'o taara jamana dɔ fɛ Faransi jamana ka se ka Mali sɛgɛrɛ an bɛna an da don o la an ka don kibaru kɔnɔna la yaasa kuran kɔni bɛ se ka se Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na baarakɛyɔrɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ko PASEM ni a dalatili ye projet d'amélioration du secteur de l'électricité au Mali olu kɔni ye baara kɛ baara min n'o o kɛra sigi naaninan kɔnɔna la ayiwa o ni minisiri min ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ jiko kuranko fo ka taa se anw ka dugujukɔrɔ nafolo olu ma olu ye sigiyɔrɔ kuma min kɛ an bɛna da don o fana la o fana tɛmɛlen an bɛ taa Kajolo Mali kɔnɔ halisa min ye donso 5 olu kɔni bilamaw olu bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo ka da kun jumɛn kan walawalali kɔnɔna la an bɛna an da don olu fana la o bannen de kɔfɛ an bɛ taa diɲɛ jamana tɔw kɔnɔ an b'a daminɛ farafinna la fo ka taa se nanzara jamanaw ma ina kuma an y'a fɔ cogoya min na an ka walawalali kɔnɔna la an bɛna an da don n'o ye Mali ye damakasi sɛbɛn min don Faransi jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa damakasi sɛbɛn a kɛra bataki kɔnɔ bataki min n'o o kɛra Mali minisiriso min bɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ jamana ani jamana wɛrɛ cɛ olu ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye damakasi sɛbɛn don ka Faransi juguya la bari ka d'a kan Faransi n'a ka pankuru olu de bɛ Mali sanfɛ siraw ka se ka olu pan min ye ka kunnafoniw ka olu tɔmɔ ka se ka o di banbaciw ma kun ye wasa olu ka wuli ka jɔ bɛ se ka bonya anw ka jamana ma cogoya min na ayiwa laɲini ye taaɲɛ jumɛn de bɛ nin sɛbɛn ni bataki sɛbɛn min donna walima ni damakasi sɛbɛn min donna ayiwa taaɲɛ jumɛn de b'a la ayiwa Mali jɔda jumɛn de bɛ Mali la nin ko la walima jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ Mali la nin ko la i y'a ye k'a fɔ bi kɛlɛ yɛrɛ kɔni Mali ale ni Faransi yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na komi a fanga yɛrɛ kɔni bonyana i b'a ye an bɛ waati min na T-Site n'o ale yɛrɛ banbaciw ka wuli ka jɔ min kɛra ni o kɛra sababu ye maa 49 Mali finitigiw la olu kɔni ni binna o kɛra waati min na Mali ɲɛmaaw olu fana kɔni y'u tɛgɛ jɔ Faransi la bari ka d'a kan u y'a jira k'a fɔ ko nin wale in bɛ Faransi de kɔ olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ni banbaciw k'olu dɛmɛ u ka se ka ayiwa waleya juguya ta ka anw ka jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Mali kɔni ɲɛmaaw ye nin yɛrɛ kɔni fɔ ayiwa a y'a jira k'a fɔ tuguni ko olu kɔni ye damakasi sɛbɛn don diɲɛ keleyatɔnba yɔrɔ la n'o o ye sécurité Nations Unies ye ayiwa yɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ko conseil de sécurité n'ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ basigi yɛrɛ ma ayiwa a kɛra waati min na u kɔni y'a di n'o ye chinois ka lasigiden min yɛrɛ b'a kɔnɔna la ni ale yɛrɛ de ye nin baarakɛyɔrɔ kofɔlen n'ale ye o ɲɛmaa ye n'o ye conseil de sécurité des Nations Unies tɔgɔ ye Jun Zhang y'a jira Mali jɛmaaw kɔni ye a jira k'a fɔ olu b'a fɛ teliyala min ye conseil de sécurité l'ONU ye min ɲɛmaaya minɛlen bɛ chinois jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ olu ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma joona yaasa ni sigi kofɔlen bɛ se ka kɛ cogoya min na a y'a jira k'a fɔ ɲininkali yɛrɛ kɔni bɛ yalima chinois jamanaw u bɛna sɔn sigi kofɔlen min ni Mali bɛ ka laɲini yalima u bɛna sɔn k'a wele wa ɲininkali tɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ nka y'a jira k'a fɔ n'u ye sariya min bɛ a ta sariyaw y'a jira k'a fɔ ko yaasa ka se ka nin sigi kofɔlen ka se ka o laɲini fɔ min ye maa minnu bɛ conseil de sécurité de l'ONU kɔnɔ n'a bɛ fɔ olu ma les 15 pays membres ayiwa olu jamanaw olu de kan ka laɲini kɛ laɲini min n'a bɛ yamaruya ayiwa ɲɛmaayaso fɛ n'o ye conseil de sécurité de l'ONU walasa nin baara ninnu ka se ka kɛ cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ hakilina jiginna Mali kɔni to o jamana ninnu yɛrɛ kɔni Mali kɔni to o jamana ninnu yɛrɛ kɔni cɛ la ayiwa o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ jamana 15 min b'a kɔnɔ olu jamanaw de bɛ sɔn a ma fɔlɔ ayiwa yaasa nin baara in ka se ka kɛ cogoya min na laɲini kɔni kɛra Mali ɲɛmaaw fɛ u y'a laɲini baara in a ka se ka kɛ anw bɛ kalo min yɛrɛ la n'o ye mois d'août yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye halisa ka taa ni kunnafoni ma ladɔnniya k'a fɔ an y'a fɔ min ye n'o kuran o ka se ka se Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa jɛkulu min bɛ yen n'o olu ye baara kɛ n'a bɛ fɔ ma PASEM u ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ projet d'amélioration du secteur de l'électricité au Mali ayiwa olu kɔni ye baara kɛ mun bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye naaninan na o ni minisiri min ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ Mali jiko fo ka taa se kuranko ma ani an ka dugujukɔrɔ nafolo ma o n'o o kɔni ye nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa an ka ciden min kun bɛ yen n'o ye Sulubaba an bɛ jɛ an b'ale lamɛn.
kɔni ka baaraw bɛnnen bɛ kuranko yakubayali ma Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na n'an k'o ma ko projet d'amélioration du secteur de l'électricité au Mali ni a koloja n'a kolosuru ye PASEM o bolofara min kɔni bilalen bɛ ni hakilina kura in kɔni sira sɛnɛcogo ɲuman ma olu ka sigikafɔ naani nan kɛ ni minisiri ye minisiri mun kɔni ka baara bɛnnen bɛ sanu kuranko fo ka taa se jiko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma alamisa don ukutokalo tile 25 san 2022 Bamakɔ kɔnɔ. Alors nous avons participé aujourd'hui. Nin kun y'an ka sigikafɔ naani nan ye ni maaw ye maa minnu kɔni ka baara bɛnnen bɛ kuranko yakubayali ma Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na o fɛɛrɛw sira tigɛ cogo ko ɲuman ma nin fɛɛrɛ kura in kɔni ka laɲini ye ka kuranko warakata Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Eden Mali maaw sen da nɔ kɔrɔ kan wa sɔngɔ nɔgɔ na wa nin fɛɛrɛ kura in kɔni ka laɲini belebele dɔ fana ye ka se ka Eden Mali maaw jukɔrɔma don togoya la togoya mun na u bɛ se ka kuranko yakubaya hali sisan ayiwa ni ka caman bɔ u ka gɛlɛya la ayiwa sira wɛrɛw fɛ wagati caman an bɛ sigi ka fɔ kɛ ni ka nin hakilina kura in kɔni kunkun ni a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na ni k'a lajɛ ko minnu ɲɛna ko minnu ma ɲɛ tari kow na bɛn u kumaw ma n bɛ cɛsiri caman kɛ ne ani Eden Mali ɲɛmɔgɔba ani ayiwa ni ɲɔnyew kow ɲɛnabɔba tari anw na se ka sigi ka kuma kɛ walasa anw kɔni na se ka ayiwa fɛɛrɛw sɔrɔ fɛɛrɛ mun kɔni bɛ se ka ayiwa nin ko in lataa ɲɛ ka d'a kan ko caman sigira sen kan ko caman bɛ kɔfɛ hali sisan an kan ka wuli ka jɔ kɛ ni ka ɲɛsin ayiwa minisiriso tɔw ma tari yɔrɔ minnu kɔni kɛlen bɛ degun ye anw ma olu ni anw bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ni ka ayiwa olu degun ta ka bɔ anw kan cogo min na wa nisɔndiyalenba don ni nin sigi in ta ko naani nan ye ka d'a kan bi sigikafɔ in kɔni kɛra sababu ye ni ka fɛɛrɛw sɔrɔ degun na minnu kun kɛra sababu ye ni k'anw senna sumaya dɔɔni an ka baara taabolow la. Jamanajɔ dama ka kan maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ka PASEM Mali maaw fo u ka nin hakilina ɲuman tali la. Alisa katani kunafoni kajuru marare koni konna la krenkrena la zegwa muye donso duru olu koni nera kiri tigila mogo fe kaseka olu do berela kanu nyogoma flami kumbe olu bla yasa olu yere kaseka nyogon bogotuga mina ngani bara nunu koni kera donso yere koni nyesira yere koni kama ukama uye janu foneta ni kaseka bla bien donia sira kuro yere ka aywa muye mimma yira ka foni ma ko folen flanu olu be ka nyogon yere koni bugo kiri tigila mogo fone donso nunu koni wuli an bɛ waati min na donso duuru o de kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni bolo fo ka taa se denmuso yɛrɛ a masa cɛlakaw ma olu yɛrɛ kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ka di a si ka bɛn n'a si waati cogoya ye u kɔni u ma sɔn ka ale bila bɛrɛ la an b'a ye diɲɛ donna sira kuraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko TikTok an yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la denmisɛn fila olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn busan don ɲɔgɔn fɛ ayiwa min ye donsow ye olu kɔni jɔlen b'u kunna ni berekuru ye ɲininkaliw yɛrɛ kɔni kɛlen o y'a yira k'a fɔ nin denmisɛn fila olu kun y'a laɲini ka se ka furu ɲɔgɔnya de kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka an bɛ waati min na denmuso ma ale yɛrɛ kɔni mansaw kɔni banna bari ka d'a kan ko don cɛma ko ale kɔni ye siya min ye ni a bɛ fɔ minnu u b'a fɔ minnu ma ko ɲamakala k'ale kɔni ye ɲamakala ye ko o kama olu den yɛrɛ kɔni tɛna se ka d'a ma denmisɛnnin ninnu fana y'a laɲini u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka boli o boli sen fɛ ayiwa kunnafoni dira donsow ma olu de kɔni y'u ɲini o kɛlen k'u ye waati min na olu ye denmisɛnw yɛrɛ bila olu yɛrɛ ka se ka busan yɛrɛ kɔni don ɲɔgɔn fɛ cogoya min na o wale min kɛra o de ma tɔto kiiri tigilamɔgɔw la bari u y'a yira k'a fɔ nin tɛ bi walew ye ninnu kan ka ye denw tɛmɛlen na nka an bɛ waati min na ninnu kun tɛ o kama kiiri tigilamɔgɔ fana wulila donso ninnu nɔfɛ ayiwa ka se ka wele kiirisoya la u ka kiiri kɔni a bolo a ko bɛ sen na o bɛ an taa diɲɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa farafinna jamana kɔnɔna la min ye Guinée Conakry an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan nɔ ayiwa président kɔrɔ n'o ye Benin président kɔrɔ ye ale kɛra n'o ye diɲɛ farafinna jamana minnu n'o olu bɛ kɔrɔ tilebiyan fan fɛ olu ka keleyatɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ko CEDEAO ale kɛra olu ka ciden n'o ye Boni Yayi ka taa Guinée jamana yɛrɛ kɔni ma an b'a dɔn k'a fɔ hakilila jiginna Guinée ni Mali olu bɛɛ lajɛlen bɛ lahala kelen kɔnɔ nin waati in na ka bɛn ni cɛmancɛla fɛngɛw ye o kama ale yɛrɛ kɔni wulila n'o ye Yayi Boni ka taa ci la yen nɔ a y'a yira k'a fɔ a ka ci ninnu kɔni kɔnɔna la ale taara kabini uti kalo tile 21 nka ka bɛn ni samedi yɛrɛ kɔni tɛmɛlen baara ninnu kɔni kun cɛra ayiwa a y'a yira k'a fɔ ale ni jamana ɲɛmaaw olu ye ɲɔgɔn ye ani jamana diinɛtigiw fo ka taa se jamana politikitɔnw ma ani ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye a kun ye jumɛn ye yaasa ka labɛnw kɛ mun ye sigi min bɛ se ka na cogoya sigi min kan ka na waati min na ka se ka olu da ɲɛnɛmaya cogoya min na yaasa bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don a la min ye ka se ka
jamana yɛrɛ segin kana n'o ye bɛjɛ jɛmu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ a ka taama yɛrɛ kɔni senfɛ a bɔlen min kɛra dugutigiw la fo ka taa se ladala karamɔgɔw ma ka ni mun ye société civile ye ani politique tɔnw a y'a yira k'a fɔ min ye keleya tɔnba min bɛ ni o ye farafinna tilebiyan fanfɛlaw ka keleya tɔn ye ko o kɔni ka dɛmɛ o bɛ ka taa n'o ye Guinée jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa mun ye ka se ka u dɛmɛ waati min na n'u b'a kɔnɔ ka se ka o waati latɛmɛ cogoya min na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔn o ma k'u tɛgɛ don Guinée yɛrɛ kɔni fɛ yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababa ye cogoya min na. Alisa an bɛ to diɲɛ ko kan an bɛ taa farafinna ko kan n b'a fɔ nin fɔcogoya la min ye Algérie jamana kan n b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ale yɛrɛ kɔni tun bɛ taama la jamana Algérie kɔnɔ ayiwa o taama ninnu kɔni kɔnɔna la a bɔra Algérie faaba kɔnɔ ka taa u ka dugu dɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko Ouran ale yɛrɛ kɔni ye a laɲini ani jamanadenw k'olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ min ma ko bain de foule ka sɔrɔ baara min kɔni kun don a ma labɛn ale fɛ a ma labɛn ɲɛmaaso fɛ o min kɛra président fɛ n'o ye Emmanuel Macron a labana min ye nɛninijugu fo ka taa se ayiwa wociliw ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma jamana Algérie denmisɛn sifinnaka minnu tun bɛ olu kɔni ye wo ni ayiwa nɛninijugu ta ka Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ nin ko ninnu bɛ se ka dansɛri la cogoya min na u ye teliya kɛ mun ye ka se ka Emmanuel Macron ka a labɔ yɔrɔ kofɔli in na cogoya min na. An bɛ taa Allemagne jamana kan Allemagne jamana i b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ nanzara jamanaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin Russie jamana ma ka bɛn ni Russie ni Ukraine ka kɛlɛ a kun ye mun ye yaasa gɛlɛya bɛ se ka ni jamana kofɔlen in kɔni sɔrɔ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ ka sigi a kɔ bari yanni gɛlɛya ka se Russie jamana ma gɛlɛya kɔni taara bin olu yɛrɛ ka jamana de kan an bɛ waati min na n'o ye Allemagne jamana ye olu y'a jira k'a fɔ olu fɛ kuranko kɔni a gɛlɛyalen bɛ fo ka taa fɔ k'a gɛlɛyara sɔngɔ yɛrɛ kɔni gɛlɛyara kojugu o kama olu fana y'a laɲini u ka chancelier min yɛrɛ bɛ ni n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Olaf ale kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka courant tɔ min bɛ yen nɔ olu bɛna fɛɛrɛ k'o la ka se ka o bila maracogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na yaasa u ka se ka u mago tɔw dilan n'o ye yanni ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni ne fana bɛ dan sigi anw ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye an b'a fɔ a ko olu kurakuraya diya ninnu ka se ka olu cari diɲɛ ma ka se ka kunnafoni sɔrɔ ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ